Ayiwa, an balimaw, aw ni yan. Kibaruya b'an bolo kala daw tulo kan, o de ye k'a fɔ aw ye ko tubabuw ka kɛlɛkɛ bolofara min bɛ yan nɔ an fɛ, n'u b'a wele ko Force Barkhane, k'olu ka convoi blindé dɔ tun bɛ ka patrouille kɛ Menaka ni dugu wɛrɛ cɛla la, ko mobili dɔ balila ka bɔ yɔrɔ dɔ la ni ka taa i feere olu la ka ni ka pɛrɛn. Ayiwa, a yirala k'a fɔ ko o pɛrɛnni hukumu kɔnɔna na, ko tubabu ninnu k'u ka kɛlɛkɛcɛ saba k'o de joginna, ko kelen k'u ka joginni yɛrɛ juguyara k'a ma ɲa min kɔ, ko f'u ye u labɔ jamana kɔnɔ ni ka taa n'u ye Faransi jamana kan, ko an filɛ nin yɔrɔ min na i b'a fɔ bi, u bɛ k'o furakɛ. Ayiwa, ko tɔ fila ninnu sa, ko olu kunnajara, k'olu sera ka furakɛ o yɔrɔ kelen in na yen nɔ. Ayiwa, u ka welewele la, u y'a yira k'a fɔ k'u bɛna fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ walasa nin barina kɛwale kɛlen filɛ nin ye u la nin ni a kɛra sababu ye u ka kɛlɛkɛcɛ saba banana, ko ka fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ walasa o ɲɔgɔnna wɛrɛ kana kɛ tuguni. Ayiwa, o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen, kibaruya wɛrɛ min b'an bolo kala daw tulo kan, o de ye k'a fɔ aw ye ko Sirakɔrɔ Mɛgɛtɛnakaw, olu dusukun tɔɔrɔlen don an filɛ nin yɔrɔ min na i b'a fɔ bi, ka d'a kan k'a fɔ ko nin Sirakɔrɔ yɔrɔ in de kɛlen don sa bandiw sigiyɔrɔ ye, ko u tɛ foyi la k'u sago kɛ yen nɔ. Wa d'a kan ko hali tarata tɛmɛlen, ko u ye muso dɔ lajɔ ni ka a lajigin ka bɔ a ka moto kan a bɔtɔ sugu la. Ayiwa, dɔw ka fɔla yɛrɛ ko polisiw, ko an ka finitigi minnu n'u ye polisiw ye, ko olu tɛ ka patrouille tɛ se yɔrɔ masina in na, k'o de b'a to ko bandi ninnu ko b'u kɛ u sago kɛ yen nɔ. Ayiwa, k'u bɛ welewele bila an ka lakana tigilamɔgɔw ma sa, u ka se ka fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ walasa bandi ninnu bɛ se ka nin yɔrɔ in bila cogo min na. Ayiwa, an balimaw, ni kibaruya nin de tun b'an bolo kala daw tulo kan. Aw ni ce aw ka tulo majɔ la.